Inye photo ima photo ale yere tunye photo mununta sani akado ko photo haramu yale no ayo photo mununta ale nana do ko photo ye haramu ye aya ka photo be fara ko bo abolo ku cinya ko menna ale tara tereke do fe ko aka photo do maralembo bolo abeto ko boko iralela ale bo ke chogode e shebe photo la o fara ika photo wore munun be yoro min ni shete ulu farale la angani ay dusukun kono ko itobira ka bo la pew har ku ye mo wore bolo ube nu be mo wore bolo koniya ka sori dusukun kono donc bashiti eka mimba ke kumara a junubu odela min ibe se ka min cinya o cinya ko boy ite se ka min cinya tubi ka boala iduskun kono ayele fana ani atoli na matinya iko ko iduskun kono o ko fa be min bolo ni e ko tala ka fara ube ka jani ni atigi ya mara junu watigi ka fente e kawla bo ko do ko ale be konko ko ale na kamuso mankan tumbila na ne kamuso che ko ale ko ya fara musoma ko muso kata ko muso maso kata atora le ka sokono fo ko ale ye fembe tige kabo musola ko ko fe una dilalila muso tora ale bolo ko obe chogode o nin ko suga nyode fa ko minye furu ko yete masiba de do ale ka jabili nyinin kali wala masiba de o di yato ulama al muhaqqiquna fatawatigu kiribe yoro fengo fenye furu ko de o basagi kata kiri tiga yoro de parce que furu ka ko ka gele ka ko ka mise donc ambe krobali min foya ni eko ta de ima bilali fo ni nyekina yatude ni e yere dusukun kono e yere ni alache ni ko ta ne ya farima i yere de bi yere do ni ka dusukun kono i kan tumbe biladi de ma akoro doye i ka muso bilali bolo sinya kele na ya soro sana ka idaka dafa bola tora soko na mabo iya fo idala nyisagi ube ya je nyogona o ya sagile menna ya soro imo fo ida kuno ka fo nyisagi ewa akai den kono na komi minye kaka kalubo sabaye ayo beye fana ema shama ima fo dala ko nyisagi ibe ka bilalinde kata ne ya farima idusukun fana kono e kan ngane bilalide ni idabana ni chokola na ya so idabana uye delele ke ko akatoe iba nyine kurade iye muso bilali folo la idabana iba nyine kuraye furu na folo kuraka bo furu kasiri kuraye ika furu ambe minfo o yode donc abe konte bolo iya bila sinya kele fana bilali be konte bolo ko bilali kera akera sa ya suru ya je nyona yidain kono asagira bilali be konte bolo ya bila sinya kele akera sa ya tote do mfo yidabe banna ninkanka abi kono fana ya bilade bilali kontere bolo kele epina ya suru sanu kana delele idabana iba nyine kurade atese ka sagite iba nyini kuraye ka furu na furu kurade bo furu ka sire kuraya kado ko doko ale ka sogo jugu kacha o sababu ye munye a sababu be se ka ke ni hada maden ka la soso chayara asababu be se ka ke fana shetane wala min be ikisi sogo jugu nunuma cire nye duawu munun fo folo duawu saba wal masa sogo ma cire ko duawu munun ka fo ka wulu fo wala fe cire ko duawu munun ka fo ka to ka wulu fo ni be do ka du kono duawu ni be bo duawu ni be do nyegen kono duawu ni be boy duawu ibe nin duawu nunu matrafa
nunun de ye tangana ye n'u bɛ hadamaden kisi setane ma parce que sogo jugu ciden ko a bɛ bɔ setane de fɛ ani fana n'i bɛ da i bɛ saliji ta komi n'i bɛ sali i bɛ saliji da cogo min i bɛ to ka k'i ka laada i ni saliji ka da bon ni i ye saliji ta o cogo la i bɛ se ka kuli saba in kala siɲɛ saba i b'u saba kala k'i tɛgɛ ja k'u saba kala kɔnɔ ka mun i farikolo bɛɛ la u bɛ tɛgɛ ja k'u saba kala siɲɛ filanan ka mun i farikolo la i b'i tɛgɛ ja k'u saba kala siɲɛ sabanan ka mun i farikolo bɛɛ la ni dara i bɛ ayati kurusi kala ni nɛn kɔrɔ i bɛ ayati kurusi kala أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق يبو فوسيا سبا بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم يبو أوكلا يبو فو نين دعو نونو يبو فو أنا أنو يريبولو آمنا يبا كلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سوغما توكا فوسيا كمن wula fɛ i k'a fɔ siɲɛ 100 ou bien n'i b'a da i m'a fɔ wula fɛ n'i bɛ da a fɔ siɲɛ 100 la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir a ka ca n'i ye ninnu kɛ sogo jugu in a bɛ bɔ setane de fɛ a ka ca i t'a ye ala b'i kisi a ma n'i ye ninnu kɔni fɔ ala b'i kisi sogo jugu yeli ma ninnu kɔni de ye sababu ye mun bɛ hadamaden kisi n'i tɛ sogo jugu ye parce que la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir ciren ko ni ya fo sogoma sinya keme ko baraji keme be sabiye junubu mise keme be passé touché kabo ka junubu la abe ko mi ye jonta iye o kan horonya ni ya fo sogoma fo kata wula fela setane te se ka gerela setane se yomal khama do mo sini baraji tena nimbe komi e ka baraji ɲɔgɔnna fo ni mɔgɔ min y'a fɔ ka caya e fana ta ye ka caya ka tɛmɛ i ta k'o ye mun ye e bɛ se k'a fɔ don dɔ la i b'a to yen don dɔ mais nin dumira k'a fɔ a saya wagati bɛɛ a b'a fɔ o ta bɛ caya i ta ye o baraji bɛ se ka caya i ta ye awa ciden ko n'i y'o o fɔ wula fɛ dɛ a b'o kɔ cogo de la n'i y'a fɔ wula fɛ fana fo ka taa dugu jɛ sɛtane tɛ gɛrɛ i la la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir donc sababu munun b'a to ni abi kisi sogo jugun yeli ma o ye nonu de ha bon konu o beta abeta ni suye kaburu la abe bilanye de wa ou be abeto ako abeto su ko de su be ke anye de aw be a nɔfɛ ka taa tesi ye o de n'u ko ka taa fɛn bila a bɛ kɛ e ɲɛ de e b'a kɔfɛ tesi il janya o de y'a fɔ a b'a fɔ itibar alizanais n'u ko ka tugu fɛn kɔ a bɛ e ɲɛ de o e b'a nɔfɛ ka taa donc a bɛ to su kɔ ka taa de su b'a aw ɲɛfɛ ka taa fo dɔnnikɛbaw ko de komi sisan mobiliw de bɛ taa su bila dɔnnikɛbaw dɔ ko mobiliw de bɛ taa su bila sisan dugubaw la ko o la mobili ninnu ka kɛ su ɲɛ ko o de ka wusa ka to kɔfɛ parce que ni mobili ninnu bɛ su kɔfɛ sen nataamabagaw fana bɛ su kɔfɛ mobili ninnu ka sonɛrikaw ni fɛnw sen nataabagaw bɛ girigiri hakili tɛ sigi ka mobili to e kɔ e bɛ su kɔ mobiliw bɛ e kɔ bɛ boli ko hakili sigilen tɛ to wala fuqahaw dɔ ko ni dugubaw dɔ mobiliw bɛ su nɔfɛ a ka kan mobiliw ka ye su nɔfɛ taamabagaw olu bɛ su kɔfɛ nka ala kulli hali taama kɔni bɛ kɛ su tuguli bɛ kɛ su nɔfɛ de su b'aw ɲɛ ka taa kɔnu min ye k'i sigi k'i sen sama k'u da kogo ka i ɲɛsilen bɛ kɔrɔ ma ko dɔw ka haramu de don o bɛ co foyi t'o la allazinatu daima libu silime wal tay ɲinin karan nin ko delila site min bɛ ni haramuya k'a fɔ i kana i sen faraw ɲɛsi alikaba ma ou bien alikaba bɛ yɔrɔ min u ko delila simanɔ la min bɛ o haramuya mɔgɔ bolo foyi t'o la
bo ko do ko wala hasali ka salli wakati dola kabila wakati de la ko manyo ko be chore bal kontere abe bul khaymu nunum bolo yere doni ko do bolo yere koy kana dume wala salli kayre koy ka ke wakati dola koy ka to wakati dola do bo yere de fo ko chude maduma ka me kuma sahale ibe dume wala hasallika ni mo mi nya damina be duma ka parce que chide aye sheba do bilasira na ye ku ka wasiya ke na ye ko u kana arakam fula toye wala ha wakati wala ha wala kana arakam fula toye wala ha wakati u ka salli chide ni wasiya ke sheba do ye na ye donc ibe duma ka me ka fo ita damina ko ni ya damina ita tige ka salli wakati do ka to wakati do ko o te daga ye bashi sitola ni ko ni dumira ka ahabbul amalu ila allah adi amuha wa in qalla cirin ko baram min kadi alay ibe dume baram min ka wode kadi alay hari na ka dogo ni baranyu mam mimina na te tige ibe duma ka wode kadi alay hara ka dogo akoni mo min be duma ka ni nafila nunu min be duma ka kake odi kanye kateme min ba tige tige ni min fana ba tige tige haramu yalente iye min salli domi wode baraji biye ima min salli domi o baraji te dima me hari na ya soro tigeli fana lujura de yi balala etumbe wala hasali banana de iye wala hasali bila bana inde kama ube tamana de iye wala hasali bila tama inde kama abaraji be sebeye community bana la iba sali chokomi abaraji be sebeye community tama la iba sali chokomi mana ni nafila munun fule ninye ni mo mi nyutige ni darurate ha abaraji be sabeye community ken alendo ube community tama la iba ke chokomi baraji be continue wala de mais ni yere de yi attige ni yere ye darura site haju site yere de fari fakara ya toy abaraji de te dima me junubu tila ha ko mo min be wutiri sali iba bange de ube ba kunda de be doni ka ba do bolo fengo fenye sufe na fila de akanka bange me ko nunu na nyugo sunna de do be yere de ka do toru yere Sheikh Bumbaji ben info aba fu nafila munun fulen ninye sufe nafila lesire la neba ke iba bange de fonna ya sore ba ke ka salli ro dola inyugo na salli ba wore be ni eyita bange iba teswis ikana bange ni ba wasu wasu ube mogo sino goto be ekoro e ba fe kan nafila ikana bange ni bu kunu ube ni bu toro o sino lesire ka bange de me akona tabe nunu na nyugo na hari ni be yorola e yere be se ki kan nafila bange ite mogo toro ite mogo wasu wasu ko fure bi ka swala iba laje ni yere ya do ni ne yin ka kalam bange ni re tilo bin kalan kan nan ba ka min kalo de be alanya serenya di man ka salli kono iba bange me ni yere ya do ne bin kan nafila min naten ka gunda o de be dusun klasi di nema ni alanya serenya iba gunda nunu i yere de bi yere laje dro min kanyima iboke ko be mun ke ale re kaminando bo ko do ko ale ko marasande mais ale ka kilewu ayere yere be minanta ka dada ka kilewu ma mana ni kilewu be minanda abe minanta ka di kilewu ma o kofe abeta ka wori mina wodete bashite nina iriba kote nina ka fo ewa mogo ka jate mina mo de wori ni wori de ni be wori fale de ciden ko de ka ke yaddambe yaddi men ni nye fere de itera minande di ika juru de bala na ya soro asharatira domina ni o don sherabika minandi na ya soro ya bila fana de ni yeri no ya soro donc o in kana ju usuratu fane jiratu ila ma ishara o be bew ni yen no ya soro domin benin ka worita bashite nina
bon ko dɔ ko ale muso fula b'ale bolo ko ale ka muso fula na ko a dusu ka bɔ ko ale ni muso n'u bilana ɲɔgɔn na dɔrɔn a bɛ kuma juguw fɔ wagati bɛɛ ko a bɛ kuma juguw fɔ ale hari tobilenw ni fɛnw na n'ale y'a ɲamari ni min ye a bɛ kuma juguw fɔ ale ye a bɛ dimi ale kɔrɔ ko o la ni ale bɛ si muso fulana in fɛ don min o don a y'a kuma juguw fɔ ale ye k'ale dɔgɔya yala a bɛ daga ale ka taa kile min na ka muso fɔlɔ fɛ ka taa si muso fɔlɔ fɛ wa muso fulana in ka dɔn na wa mais a bɛ si muso fulana in fɛ o ko ale bɛ si muso fulana in fɛ mais tile fɛ yala a bɛ daga ale ka kile min na muso fɔlɔ la ka taa tile min na muso fɔlɔ ka so kɔnɔ la o tɛ bɛn a ye a ka dɔn ɲa a ka dɔn ɲa a ka sun n'a ka tile y'a ta de muskila min b'i n'a cɛ e b'o ba cogo min i b'o de ba ou bien i b'a ku cogo min e bɛ muɲu ka sabali k'a ku mais tilenya ye wajibi de e n'a cɛ wala yajrimannakum sana'anu qawmi ala allan ta'dilu idilu huwa aqrabu littaqwa ala ko mɔgɔ ka juguya na kɔniya kan'i ta dɛ ko i tɛ tile ani mɔgɔ cɛ i kan ka tila ni mɔgɔ min cɛ ko a bɛ ne juguya ou bien a bɛ ne kɔnɔya ou bien juguya bɛ n'a cɛ o kana to n'i tɛ se ka tile a ka ko la ala ko i tile a ko tile o de ye alaɲɛsiranya ka sɔrɔ wala a ka su kɔni na tile y'a ta de problème b'a ni ɲɔgɔn cɛ cogo cogo a dusu ka bɔ cogo cogo kuma jugu bɛ f'u ye cogo cogo a ka su na tile y'a ta de n'a ye da sɔgɔ ye dɔnnikɛbaw ye min fɔ ko i bɛ se ka taa muso fɔlɔ fɛ min na e kan ka si ale de fɛ i n'a ye kumaw falen falen dɔrɔn ye da sɔgɔ ye tile tɛ e bolo ni e bɛ da yɛlɛ ko i bɛ taa da so kɔnɔ a fɛ o la a dagari ye i ka muso wɛrɛ min bɛ ka taa si a fɛ parce que ale yɛrɛ de y'a a ka dɔn ale yɛrɛ de y'a yɛrɛ kumante a ka dɔn sili ma nin na e tɛ nin ye ou bien e sira a fɛ e kan ka tile fɛ a ka so kɔnɔ e bɔra dɔrɔn kire tɛ e bolo ale ye wa so da sɔgɔ ka kile mina a yɛrɛ bolo pour e kana don a ka so kɔnɔ tile fɛ nin na e bɛ se ka taa i ka muso fɔlɔ fɛ parce que ale yɛrɛ de ye da sɔgɔ ye nin na ale de a yɛrɛ de y'a a ka dɔn tile a yɛrɛ de y'a tiɲɛ fɛn tɛ e ka la i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ mais ale m'i bali a ma da sɔgɔ ye da yɛlɛlen dɔ ye a ka sun na tile y'a ta de kana t'o kɛ yɔrɔ wɛrɛ ko dɔ ko président wote la mɔgɔ mɔgɔ ko ye wote kɛ mɔgɔ min ye ko a bɛ komi ye baya k'a ye ko bɛ cogo de la ne m'o ye dɔnnikɛbaw ka kuma lejina dayima bɛ min fɔ kɔni o ko mɔgɔ o mɔgɔ tuma mun y'u ɲininka vote ko la o ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛna qawanin al-wadiyya loi ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛna o de appliquer mɔgɔw kan a b'a bolo ni sigira n bɛ kiiri tigɛ n bɛ baara kɛ ni loi de n tɛ baara kɛ ni kuranna ka sariya ye ala ka sariya ne bɛ baara kɛ ni loi de u ko mɔgɔ kana vote kɛ nin ye ko n'i ye vote kɛ nin ye i bɛ khataru la i bɛ danger la mun na parce que a bɛ komi n bɛna loi min appliquer e yɛrɛ jɛnna n'o ye kaban i y'o sabati n'i ye vote k'a ye nin kan a bɛ komi a bɛna loi min appliquer mɔgɔw kan i jɛnna n'o ye i y'o sabati donc u ko i bɛ danger la o yɔrɔ la i kana vote k'a ye u ye nin de fɔ mais k'a fɔ a bɛ komi baya de ayi laɲini ye kɔni a bɛna loi min kɔni appliquer i jɛnna n'o ye a bɛ komi i y'o sabati o fana ye danger ni khataru ye donc lezina daima libo silme ye nin de fɔ u ko bɛ se ka vote kɛ min ye ni mɔgɔ min y'a fɔ a ye vote kɛ ne ye n ka sigi ni ne sigira loi min bɛ n b'a bɔ ye ne bɛ na ni ala ka sariya de b'o de nati jamana kɔnɔ n bɛ loi bɔ ye u ko mɔgɔ bɛ se ka vote kɛ nin ye ni mɔgɔ sɔrɔla galiban a b'a dɔn fana ka caya ni nin kɔni ye min fɔ a ye n'a ye sira sɔrɔ a ye ɲɛmaya in sɔrɔ a ye min fɔ a b'a kɛ vote bɛ se ka kɛ nin ye pour a kana loi in bɔ ye ka na ni silamɛya sariya ye ou bien filanan
aye vote kenne hari ne ma loi sanse ka boye pew nse ko hakke koni mba chaman ke silamiya sariya mba chaman sanse ka ke silama sariya nse ko hakke be ni mo min yin fana fo qaliban ka chaya fana dale mbala fana na fana ye palashi soro abo ake fana u ko be se ka vote kenne fana mais nini mo ma soro munu nyerebe laïcité de majamu ka tanu ka waso no de ka famoya nyini o de ka palashi nyini no de toye ani qawani lo wodi ka critique no ye ni islama mi voter ko ulo ya ko be qatar le be danger là parce que be komi loi impliqué li ka critique ni loi e jena na ye sonna ma ya sabati ala kan kisi kantanga bon koni mogo min ni yere kera sababu ki yere faga ko yala silamo kanka iko ki kasanka kasalli kawa ciden yere tilela mogo do ya yere faga o ciden ko seba ma aye sallato ngon ka kabale ma sallaka ciden yere de masallaka o ciden yere sallito ya akamunna ka ke bagabagaliye mogo to ye una do ja yere faga mani parce que karasa ya yere ko hari ciden yere banna ka sallaka ciden ya ken ode na ko sheba toma aye sallaka parce que mogo faga ni ma mogo faga la daga i yere faga ye mogo faga ye kabayra junubu de te ima bo silamiya kono ye silama de junubu de bila i ka yere faga junubu bila ube ni tugu ka mogo min faga ima mogo faga la daga ode junubu bila mais ima bo silamiya kono silama de ye kabayra junubu tigi de ye ambi ko ki kasanke ka salli ki ka duawu ki ye kati suudo silama kaburu sola nasura tigi shone kabara jumu mun kugo ko tigi islami alibi wala ira ko bai sai ga mo suna mo do ko shini ore ko mo yi ni jumu man banke ku kala ko no tubira ko riga jino bo ko mo do be soro jamana kono ko sunna mo be min fo ka fo ni ye mo fa ye kabara jumu tigi de ima bo islami ala ibe do arjanna kono ni ala ya farima bo ko ba fo ko ulu tigi de be siradi mogo ma ko jugula ko mogo ye nin junugo bake mogo faga ko hari be ko ba fo silama do ko be do janna kono ko be sunna mogo lagosi ay ma sunna mogo lagosi ye qur'ana ni hadisa de lagosi ma sunna mogo lagosi ni ye qur'ana ni hadisa de lagosi o ala yere de ko mogo faga yorola akoni ye mogo faga adia o man ufiya lahu min akhihi shay'un fa itibahu bil ma'ruf eye mogo faga mais ona tabe ala ye iwole ko ye min faga ala ye iwole ko balima ayike u balima ye akoni mogo min nya fara I balima akanka dia min dima ube ayika mogo faga ikanka fagali min ni ya farama ni ya fara balima ma fagalila ala yere de mogo faga ngi balima hari biama boy ka balima yala ayawre ala ko in taifatani min almu'minina iqtatalu fashilhu bainahum ako mu'mini groupe fula nu ye nyogon faga aye sulhu kenu nyogon je munu fagaraw munu nye fagalika ala ma shibo silamiya kono ayake nyogon balimaw de mu'mini yakono ayake nyogon balimaw de mu'mini yakono nunu ye qur'ana aya jele unde ciden fana ka harisa sahle unde baka kafuni tubira kwala bi ka tubina ala yere de yo fo qur'ana kan fana kono tuma me ala ye fulan ka fo yako ka jene yafo ka mogo faga fo suratul furqan kono ako illa man taba wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati tuma me ala ye fulan ka fo yafo aye jene yafo aye mogo faga fo ki ka junubu ni ka janga kata fo lagara ako fo ni min tubira de ako ni mogo min tubira ye bara nyuma ke ala ma fo ko yi ka tubu mina doronde ako hari ka bara jugi kam mo fa ko ale ba yele makka ke nyumay ala de ni fo
ciden ko mogo do ko ale aye mogo be konontoni kononto de faga aya nyini aku ka doni ke baga do yirale la ko ale ba fe katubi utara batokela do de yirala doni taburu ataro batokela ma ako mogo do aye mogo be konontoni kononto faga na tubira ka tube me ako ite ikatubu temi aya yere faga ka ke kemeshi na kele o ko fa ku ka doni ke baga yirale la u ye doni ke baga bado yirala tarafe ako mogo de do aye mogo keme faga yala na tigi tubira ka tube na ko jombe se ka do ani tubuche ako jombe se ka do ni tubuche ni tubira la be ka tubu mina ne ibe nin dugu kolo min ka dugu kolo nyumante bonina dugu kolo do be yamfe mogo nyuma be kata faruka kala bato ka faruka che bora ko beta dugu nyuma ina sira chamanche la doro saya nana mai janga kata malikaw ni nema malikaw be nyugon sorala nema malikaw ko onde ba ni mina parce que ni aba fe kata tubi de tubi mba dusukunda na fana janga kata malikaw ko yi ande ben ni mina ni ma hera ke abara ko yi mo kemere fa ala ye malika were wonna tuma hadama de sawrala o ko be munna ya ko ay ni boli de do amma be ala nunu ko lu de ba ni mina an ko ande ba ni mina o malika minna na hadama de sawrala ko yi dugu kulo fula france tieni nyugo aya suma na ya sura ni dugu kulo min kasuru aka konto dugu kulo mo wiye na ni dugu kulo jugu inde kasuru janga kata malika ka ni mina o mo de do na ni dugu kulo nyuma de kasuru nema malika au de ba ni mina o mo de do ye dugu kulo suma u ya sura kasuru dugu kulo nyuma na ni subiri nyakele ala ya farama nema malika u ya ni mina ala tara arjanna kono donc qawariju ni muwatajila ude ko e wakabaira junubu tigi iye galon tige iye korofolike iye mugo faga ko ye ibora silamiya kono qawariju ko jiya kono ko ye kafiri de ko lagara ibe dume jannaba kono muwatajila ko jiya kono jiya kiru la manjila to bayna manjilatayn ibora mu'minu la imake kafiri fanay ibe kafira ni mu'mini ce kabare junubu tigi muwatajila boka me ko lagara muwatajila ni qawariju bebe hakrina kren lagara ibe dume jannaba kono me ahli sunna wal jamaa ko kabaira junubu tigi ibe fode al mu'minu naqisul iman mu'minu naqisul iman ube mu'minu fashiqu bi kabiratihi ahli sunna wal jamaa bi waleni chodela iye mu'mini min kalli man yan naqashilendo ube ye mu'mini iye fashiq ye ni ka kabaira junubu ye ika kabaira junubu ima bo silama wala jiya kono be konte silama de junubu tigi de ye fasiki de ye kabaira junubu tigi de ye jiya kono la gara tahta mashiatillah ahli sunna wal jamaa bolo kabaira junubu tigi tahta mashiatillah ibe ala ka jiya kono ni ala ya farima depuis mo folo munum be arjanna kono ibeta kafara arjanna dem folo ka ni ala ma ya fi mai ka junubula ibe do jahannaba kono e kam mo fani ka kabara junubu hakke na janna ka boyla ibe bo katar janna ni ni ahli sunno di jamaa ka haklina qur'ana be ninde ka ciden ka hadisa salim de min ala ko qur'ana kono inna allaha la yaghfiru yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha ala ko la gara ni mo min ni fulan ka fu ya sera ni ala ma la gara to de ya faye me junubu min te fulan ka fu ya mbo ya fa mo min nyenja ciden ka risa sahalem be yawmal qiyamah ala ba fo ciden ma ukhruju minan nar man kana fi qalbi misqala jarati fa adina misqala jarati min al-iman ala ba fo jahannaba kono mogo misqala min ka dogo misqala jarati o nyogona hakel mania be mogo dusukun kono ya bebo jahannaba kono inya hadisa sahale unde donc me jamana ka problème ye munye dina famu baliya de be ya nyode fo nko junubu min kanka mogo la sira ka jura kono ka sira nye kateme junubu beka o de be jamana bolo komi tawhidi o ye munye mushrikiya ani bidiya tuma mi doni ke baga ye junubu kalashe fulan kafoya kumbaba
o de ka bɔ junubu bɛɛ mais jamana in kɔnɔ mɔgɔ faga o ka bon dusukun kɔnɔ ka tɛmɛ fulankafoya kan kuranɛw la o hadisaw la o dɔnnikɛbaw bɛɛ bolo fulankafoya de ka bon junubu bɛɛ ye parce que ni saro kala tɛ yafi ma i bɛ dume janaba kɔnɔ ye ala yɛrɛ y'o fɔ ni fulankafoya kunbaba bɔra ye fulankafoya fitini ni o bɔra ye bidiya ni fulankafoya bɔra ye junubu min ka bon ni junubu bɛɛ ye fulankafoya kɔfɛ bidiya ni bidiya bɔra ye de kabayira junubu bɛna mɔgɔ fagaw dolomiw dorogutaw kɔrɔfɔli nɛmɛmɛya galontigɛ wulu bɛna donc mushrikiya ni bidiya de o de ka jugu mɔgɔ faga ye mais jamana in ɲa bɛ mɔgɔ faga ko jugu de an tɛ ma fɔ ko ɲuman de don ko jugu de don ko jugu belebeleba de don mais ala ye ko min bila yɔrɔ min i b'a bila o yɔrɔ de la kana tɛmɛ ala ɲɛ kana tɛmɛ a ci dɛ ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasuli ala ko mu'min a kana bila ala ɲɛ a kana bila ci dɛ ni e fana dusura cogo o cogo e tɛ se ka ala bɔ ala de y'a ka kiiru kalise ni e dusura cogo e tɛ se ka ci dɛ bɔ o y'a bila yɔrɔ min a tɔ yɔrɔ la ni fana ko i bɛ tɛmɛ o yɔrɔ la dɔrɔn i bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye donc minnu bɛ sunnamɔgɔw lagosi ni nin ye ko u ko mɔgɔ fagala n'a tubira ka tubu bɛ mina ou bien a ma bɔ silamɛya kɔnɔ u ma sunnamɔgɔw lagosi i ye kuranɛ de lagosi ka ciden ka sunna de lagosi ka sɛbaw lagosi ka taabinaw lagosi ka taabinaw lagosi parce que jamakulu saba in bɛɛ b'o o de kan i b'a fɔ min ma asalafu salihu jamakulu saba in bɛɛ a bɛɛ b'o de kan imamuna malik a yima naani u bɛɛ b'o de kan k'a fɔ kabayira junubutigi diɲɛ kɔnɔ i ye kabayira junubu ye fasiki de i ma bɔ silamɛya kɔnɔ i bɛ compter silamɛ de i bɛ compter silamɛ de an bɛ duwawu de k'i ye an bɛ ko de an bɛ kasankɛ de silamɛ de ye fasiki ye de ne ka kabayira junubu ye wa yomale kama dɔw fana i bɛ ala ka jɛn de kɔrɔ ni ala yafari ma depuis arjanna den fɔlɔ i bɛ taa don arjanna kɔnɔ ni ala ma yafi ma i bɛ don jahanaba kɔnɔ n'i ka junubu jɛnna ka bɔ i la i bɛ bɔ ahali sunna wal jamaa sɛbaw taabinaw ayima naani a bɛɛ bɛ nin de kan ni mɔgɔ min ye nin lagosi i ye kuranɛ de lagosi ka sunna lagosi ka sɛbaw lagosi ka taabinaw lagosi ka taabinaw lagosi ka ayima naani lagosi amima sunna mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ min minnu dama lagosi wala dɛ i ye ninnu de lagosi wa nin de ahali sunna wal jamaa ka hakilina ye k'a fɔ n'i ye kabara junubu kɛ i ye mɔgɔ faga i ye kafiri ye kawariju de ka hakilina don mu'tazila ko manjilata bayna manjilatayni lahara kafiru ni mu'tazilaw bɛɛ bɛ hakilina k'u bɛ du bɛ jahannaba kɔnɔ wa ahali sunna wal jamaa ta ka kuranɛ ta ka sunna ta ka subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk min ye photo ko ye ni ma photo ale yɛrɛ tun ye photo minnu ta sani a k'a dɔn ko photo haramu yalen don a ye photo minnu ta ale nana dɔn ko photo ye haramu ye a y'a ka photo bɛɛ fara k'u bɔ a bolo k'u tiɲɛ komi n'ale taara tereke dɔ fɛ ko a ka photo dɔ maralen b'o bolo a bɛ to k'u bɔ k'o yira ale la ale b'o kɛ cogo di e se bɛ photo la o fara i ka photo wɛrɛ minnu bɛ yɔrɔ min ni se tɛ olu farali la a ŋaniya i dusukun kɔnɔ ko i tobira ka bɔ o la pewu hari k'u ye mɔgɔ wɛrɛ bolo ou bien n'u bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo kɔniya ka sɔrɔ i dusukun kɔnɔ donc baasi tɛ e kan min b'a kɛ k'u mara a junubu b'o o de la min i bɛ se ka min tiɲɛ o tiɲɛ k'o bɔ yen i tɛ se ka min tiɲɛ tubi ka bɔ a la i dusukun kɔnɔ a yɛlɛ fana ani a tɔɔli n'a ma tiɲɛ i kɔ i dusukun kɔnɔ o kɔfɛ a bɛ min bolo ni e seko t'a la k'a fara ou bien k'a jani ni a tigi y'a mara junubu b'a tigi ka fɛn tɛ e ka o la bon ko dɔ ko ale bɛ kɔnko ko ale n'a ka muso mankan tun bila n'a ka muso cɛ ko ale ko a yafara muso ma ko muso ka taa ko muso ma sɔn ka taa a tora ale ka so kɔnɔ fo
ko ale ye fembe tige kabo musola ko kofe unana dilalila muso tora ale bolo ko obe chogode o nin ko suga nyode fa ko minye furu ko yete masiba de do ale ka jabili nyinin kali wala masiba de o diato ulama al muhaqqiquna fatawatigun kiribe yoro fengo fenye furu ko de o basagi kata kiri tige yoro de mo parce que furu ka ko ka gele ka ko ka mise donc ambe krobali min foya ni eko ta de ima bilali fo ni nyekina yatude ni e yere dusukun kono e yere ni alache ni ko ta ne ya farima i yere de bi yere do ni ka dusukun kono i kan tumbe biladi de ma akoro doye i ka muso bilali bolo sinya kele na ya soro sana ka idaka dafa i bola tora soko na mabo iya fo idala nyisagi ube ya je nyogona o ya sagiliye menna ya soro imo fo ida kono ka fo nyisagi ewa akai den kono na komi minye kaka kalobo sabaye ayo beye fana ema shama ima fo idala ko nyisagi ibe ka bilalinde kata ne ya farima idusukun fana kono e kan ngane bilali de ni idabana nin chogola na ya soro idabana uye delele ke ko akatoy iba nyine kurade iye muso bilali folo la idabana iba nyini kuraye furu na folo kura ka bo furu ka siri kuraye ika furu ambe min fo o yewde donc abe konte bolo iya bila sinya kele fara bilali be konte bolo ko bilali kera akera sa ya soro ya je nyogona idain kono asabira bilali be konte bolo ya bila sinya kele akera sa ya tote do mfo idabe banna nin kanka abi kono fana ya bilade bilali kontere bolo kele epina ya soro sanu kana delele la idabana iba nyine kurade atese ka sagite iba nyini kuraye ka furu na furo kurade bo furu ka sire kuraye akado kodoko aleka sogo jugu kacha ko o sababu ye munye a sababu be se ka ke ni hada maden ka la soso chayara a sababu be se ka ke fana shetane wala min be ikisi sogo jugu nunuma shire nye duawu munun fo folo duawu sabah wal masa sogo ma chiden ko duawu munun ka fo ka wulu fo wala fe chiden ko duawu munun ka fo ka tu ka wulu fo ni be do ka du kono duawu ni be bo duawu ni be do nyegen kono duawu ni be boy duawu ibe nin duawu nunu matrafa nunun de ye tangana ye nu be hada maden kisi shetane ma parce que sogo jugu ci den ko be bo shetane defe ani fana ni be da ibe salliji ta komi ni be salli ibe salliji da tomi ibe to ka ki kala da ini salliji kada bon ni ewa iye salliji ta o chogola ibe se ka kuli sabain kala sinya saba ibu sabakala ki tegeja ku sabakala kono ka muy fari kolo bela ubi tegeja ku sabakala sinya fulana ka muy fari kolo la ibi tegeja ku sabakala sinya sabana ka muy fari kolo bela ni dara ibe ayatu kurushi kala inne en ko be ayatul kurushi kala أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق يبو فوسنيا سبا بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم يبو أوكلا يبو فو نين دعون نونو يبو فو أنا أنو يريبولو آمنا يباكلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سوغما توكا فوسنيا كمي ulafe ika fo sinya keme ube niba daima fo ulafe nibe da afo sinya keme la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir akacha niye nununke sogo juguin abe bo setane refe akacha itai ala bikisama niye nunun koni fo ala bikisi sogo jugu yelima nunun koni de sababu ye mumbe hada madin kisi ni te sogo jugu ye parce que la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir tiren ko ni ya fos ewa sogoma sinyakeme ko baraji keme be sabiye junubu mise keme be fase ewa tuse kaboy ka junubu la
abe komi ye jonta iye o kan horonya ni ya fo sogoma fo kata wula fela setane te se ka gerela setane se ewa yomal khama do mo sini baraji tena nimbe komi e ka baraji nyogona fo ni mo mi nya fo ka chaya e fana tai ka chaya ka fateme ita ko yi munye ebe se ka fo dondo le bato dondo men nindumira ka fo asaya wakati be abafo o tabe chaya itai o baraji be se ka chaya itai awa ciren ko niyo o fo wula fede abo ko cogode la ni ya fo wula fe fana fo kata duguje shaytan te gerela la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir donc sababu munun ba to ni abi kisi sogo jugun yelima o yen nononde ha